Bamako ana lamini cɛ fara muso ka denmisɛn ani mabakɔrɔ tarawele bɛ bɛɛ lajɛlen fɔ ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bɛɛ lajɛlen ka ni y'an sigilen kunnafoni balan kɛnɛ kan tarataw tarata ni ala ye dugu ɲuman jɛ radio Jɛgɛfo ka ɲɛmayaso ka wulikajɔ kɔnɔna la e ni ne bɛ bɛn kunnafoni balan ale kɛnɛ kɔnɔ wali tarawele kunnafoni balan tɛ dɔwɛrɛ ye maa minnu ye kalimu tabaw ye minnu bɛ mɔgɔkan kɛ ka yɛlɛ kulu sanfɛ k'u nɔ ka don mɛnɛmɛnɛ wo kɔnɔ ka sɛbɛnni kɛ u bɛ sɛbɛnni min kɛ a bɛ tali kɛ jamana kunkan ko la politiki kuma adamadenya sabatili kuma Mali gɛlɛya yɛrɛ bɛ taabolo jumɛn na an dɛmɛbaw ni Mali ɲɛmaaw ka hakilina ye jumɛn ye mɔgɔ u bɛ nin bɛɛ lajɛlen faseri n'u y'a sɛbɛn bilakun wɛrɛ t'an na k'a lakale o don a lakaleli tuma dɔ la a dɔw mɛnni ka di tulo la tuma dɔ la a dɔw mɛnni ka gɔ a mana k'a fɛn o fɛn ye anw ta ye lakalelikɛlaw ye mɔgɔ ye baara bɛɛ n'a taabolo dɔn baara in tɛ kɛ maa saba baara kɔ nɛgɛ kɛrɛfɛjuru bɛ Mamutu Kamara bolo e ni ne tɛnkulen don ɲɔgɔn na studio nɔrɔmaba in kɔnɔ an labɛnnen don maa minnu bɛna kunnafoni balan lamɛn a y'aw labɛn aw k'aw sigi ka ɲa aw ka radio sama ka gɛrɛ aw la foyi kana don ani kumakan cɛ sabu bi kunnafoni da sɛbɛkɔrɔ sɔnsɔnnen bɛ e ko cogo di k'a fɔ Mamutu y'a ka yanga kɛ bon Jabate an bɛ affaire beaucoup min kan nin fɔli an b'a bila ka taa di an ka musokɔrɔba ɲuman ma n'o ye Diko Mayiga ye k'a fɔ k'a ni sɔgɔma ne ko bala cogo bɛ di Bɔkari Tarawele joona joona ne bɛ n tigɛ don info matin Fasiraba n'o ye la rédaction Bɔkari Tarawele a ko jiriba dɔ binna tuguni a ko don bɛnna dugujɛkan don kunun ntɛnɛn n'o bɛnna marsikalo tile 21 ma Bɔkari Tarawele sanna gosira n'o ye Sumelu Bube Mayiga belebele i b'a fɔ ko jiriba a y'i da Bɔkari Tarawele min ye diɲɛ ye a bɛ tali kɛ nin kan dɛ ni maa min ma ban nali ma i tɛna ban tali ma sigaso la Fasiraba ko jɔnni yɛrɛ ye Sumelu Bube Mayiga Sumelu Bube Mayiga a bangera juin kalo tile 8 san 1954 Gawo Sumelu Bube Mayiga Bɔkari Tarawele a wulile ni k'a ka kalanw kɛ Bɔkari i b'a ye k'a fɔ joona joona min kɔni ye baara min sa n'a dɔnna n'o ye o de ye min kɔni ye sécurité d'État jamana kunnafoniw ka bɛɛ lajɛlen sɛgɛsɛgɛ ni k'a bila jamanakuntigi ka danganiya kɔnɔ o tɛmɛnen ko ka bɔ yen Sumelu Bube Mayiga a dɔnna ni ministériyaw ye fo ka taa se a ka tɔn yɛrɛ sigili n'o ye Asuma CRP Fasiraba ko a ko n'i ye ko taabolo lajɛ Bɔkari Tarawele a ko min ye Sumelu Bube Mayiga ye a kɛra jamana premier ministre kɔrɔ ye ka kɔni bɛɛ lajɛlen ɲɛ a ko Sumelu Bube Mayiga min ye Mali kalan tɛmɛn'o kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ a ye journalistya kalan kɛ n'o ye université Cheikh Anta Diop Dakar Sénégal jamana kɔnɔna la o kuncɛlen kɔfɛ Bɔkari Tarawele a wulila ni ka taa Faransi ni ka taa dafa kalanw fana boloda min kɔni munumunu salo jan a y'o kɛ Faransi ni ka Faransi dɔn k'a dɔnna kari Bɔkari Tarawele Fasiraba ko a ko Sumelu Bube Mayiga a seginnen ka don jamana kɔnɔna la a ye wulikajɔ kɛ min ye fangakɔrɔ min tun bɛ a na waati n'o ye san 1987 maa min tun bɛ général Musa Tarawele Sumelu Bube Mayiga ani Musa u ka hakilinaw fɔra ɲɔgɔn kɔ san 1991 a ma ɲa min ko général Musa Tarawele ka fanga dafirila cɛba minnu bolo di ɲɔgɔn ma ni ka Musa ka fanga dafiri a ko a don in kama Bube b'o camancɛ la Sumelu Bube Mayiga Bɔkari Tarawele Musa ka fanga dafirilen jɛrɛjɛkulu min sigira n'o ye CTSP Amadu Tumani Ture capitaine a don in kama Bɔkari Tarawele min kɔni ye Amadu Tumani Ture ba ye k'a fɔ ale y'a ta ni ka k'a ka chef de cabinet ye min ye transition ye o kun cɛra san 1992 min ye Bube ye Bɔkari Tarawele i b'a ye k'a fɔ min ye Adema PSG o tɔn nana sigi sen kan Bube ye ale kɛra ɲɛma dankan ye Bube ye a kumakan min mɛn Adema PSG kɔnɔna la Bɔkari Tarawele o fana tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye Bube ye Alpha Umaru Konare ale y'a ta ni ka k'a ka chef de cabinet ye Bube ye a sigira fanga kɛrɛfɛ tuguni min ye 1993 Bɔkari Tarawele Bube ye ale kɔni taara ni k'a kɛ directeur général ye sécurité d'État kɔnɔna la san 1993 a kɛra SE o ɲɛmaaba ye Bube Mayiga Bɔkari Tarawele jamana kunnafoni dɔgɔdɔgɔni kɔnɔna bɛɛ lajɛlen bilala ka danganiya kɔnɔ a ko k'a ye baara caman boloda ni k'a ɲɛsin président Alpha Umaru Konare ma maa minnu tun bɛ janfa la k'u bɛ Alpha ka fanga dafiri Bɔkari Tarawele a donna Alpha n'olu ni ɲɔgɔn cɛ ni ka Alpha ka fanga kologirinya a ko Mali kunnafoni bɛɛ lajɛlen tun bɛ Bube ye a tɛgɛ kɔnɔna la
parce que ba ko min ye Bube ye aka baara kɔni kuncɛra min ye sécurité d'état kɔnɔ nin ka ta k'a kɛ ministre ye wɔrɔtɔrɔ de maa min ka fanga kɔnɔ o de ye Mande Sidibe o kuma min ye Bube ye a taara nin k'a kɛ kɛlɛkɛcɛw ka ministre ye n'o ye forces armées ani ni an ka kɛlɛkɛcɛ kɔrɔw wɔrɔtɔrɔ de olu ka ministre a kɛra o ye san 2002 Sumelu Bube Mayiga wɔrɔtɔrɔ de a y'i kana bɔ min ye Adema PJ kɔnɔna la o kuma k'a bɛ kɛ cɛbɔ ye wulikajɔw nana boloda ani maa min ni ɲɔgɔn cɛ o de ye Alamayinana Sumayila Sise a don in kama Adema PJ tɔndenw ko u bɛ Sumayila Sise de fɛ ka tɛmɛ Bube kan o kuma a ma ɲa min kɔ sa Bube kɔni a ye mangoya sɔrɔ Bube ye wulikajɔ kɛ wɔrɔtɔrɔ de min kɔni maa caman ye olu kɔni tugura nɔfɛ a ma ɲa min kɔ a kɛra o ye Bube a n'a nɔfɛmaw Adema PJ maaw ye sɛbɛnfura dɔ bɔ o kuma ni k'u gɛn ka bɔ tɔn kɔnɔ parce que b'a ko min ye san 2006 ye i b'a ye k'a fɔ Amadu Tumani Ture ale kɔni min ye ale ka wulikajɔ ye wɔrɔtɔrɔ de i b'a ye k'a fɔ ale ni Sumelu Bube Mayiga u nana u disi da ɲɔgɔn na min ye san 2007 o kalafili kɔnɔna ye o kuma Bube ye ale kɔni nana jateminɛ k'a fɔ sa o kuma waati min tun ŋaniyalen b'ale bolo waati sera a k'a yɛrɛ ka tɔn sigi a yɛrɛ ye parce que b'a ko don in kama Bube ye a bɛ gɛn ka bɔ Adema la tuma min na ani maa minnu gɛnna ɲɔgɔn fɛ o dɔ ye Isa Jara ye Ibrahima Kantao Binta Yatasayi Umar Aga Elmedi ninnu bɛɛ lajɛlen gɛnna ɲɔgɔn fɛ parce que b'a ko wɔrɔtɔrɔ de Bube ye ale kɔni ye wulikajɔ kɛ i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye Ibrahima Boubacar Keita Bakari o y'a wele ka na tuguni ni k'a gɛrɛ a yɛrɛ la k'a kɛ kɛlɛkɛcɛw ka ministre ye o fana tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen wɔrɔtɔrɔ de min kɔni wulikajɔ min kɛra san 2014 min ye premier ministre Musa Mara ye ale ye wulikajɔ min kɛ ni ka taa Kidali Bube kɔni y'i yɔlɔ ni ka bɔ gouvernement kɔnɔna la ni k'a ka baara bila sɛbɛn da tabali kan Bube Mayiga wɔrɔtɔrɔ de Ibrahima Boubacar Keita tilala k'a wele ni k'a kɛ chef de cabinet ye wɔrɔtɔrɔ de o fana tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen ni k'a kɛ premier ministre ye o de premier ministre kɔnɔna la wulikajɔ nana kɛ Bube Mayiga nɔfɛ k'a yira k'a fɔ min ye Sobanda Ogosago wɔrɔtɔrɔ de wulikajɔ minnu kɛra n'u ye maa 100 ni maa 60 fa o kuma k'a yira k'a fɔ jalaki bɛ Bube de nɔfɛ min ye société civile ye ka fara politique dɔw kan olu ye mankan duuru Bube nɔfɛ a ma ɲa min kɔ a kɛra o ye ko fo Bube ka walan sɛmɛ Bube ka walan sɛmɛ Ibrahima Boubacar Keita ye a ɲi ɲimi o kuma k'ale jigi belebeleba dɔn nka n'a ma ɲa min kɔ ale ka fanga walima Bube ka walan sɛmɛ ale bɛ ɲɛna ta o kuma a ka fanga la ni ka Bube bila o don in kama o kuma Bube kɔni i bɛ ka y'a fɛsɛfɛsɛ ka bɔ a la wɔrɔtɔrɔ de fasiriba ko utukalo tile 26 san 2021 o kuma Ala ka latigɛ nana Bube yɔrɔ min ye Bube ye fanga y'a wele k'a yira k'a fɔ jamanakuntigi kɔrɔ ka pankuru sanni ko Mali kɛlɛkɛcɛw ka minɛnw sanni ko sɔngɔ sugu bɛɛ lajɛlen bɛ ka fɔ a kɔnɔna la o kuma Bube y'a kɛra ka sɔrɔ ale bolo bɛ fanga baara la o kuma a kana a ka ɲɛfɔli kɛ sabu a yirala k'a fɔ yurugu caman de kɛra kɔnɔna la min ye surfacturation ye min tɛ min sɔngɔ ye k'o da o kun faso nafolo ko maa tɛ se ka buruja k'i sigi ten koyi a kana ɲɛfɔli kɛ min ye Bube ye a welela wɔrɔtɔrɔ de a welela don min na o don bɛɛ u y'a bila wo kɔnɔ n'o ye Bamako kasobonba ye o kuma Bube ye farigan nana minɛ a bɛ taa ni ka segin bolo la ni kɛnɛyaso ni ɲɔgɔn cɛ a ma ɲa min kɔ kunun Ala ka latigɛ nana kan Bube ye diɲɛ to Ala ka hinɛ fasiriba ko wɔrɔtɔrɔ de min kɔni Bube ye an bɛ don min na ko bisa ale kɔni kɔ don diɲɛ ba in na ŋaniya minnu tun b'a kɔnɔ ni ka kɛ jamanakuntigi ye o ŋaniya kɔni ko banna nin yɔrɔ la kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ info matin kɔnɔ a ka bi bɔli don Jabate info matin maaw ka fara fasiri jɛkulu kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ i yɛrɛ ka kunnafoni k'u dafa n bɛ n tɛgɛ don ni sɛbɛn min bɛ bɔ o de ye soir de Bamako ye Bamako wula o fana a kuma bɛ min ye Sumelu Bube Mayiga ko Ala ka hinɛ ko wa ko n'i y'a ka ko ta k'a lajɛ min ye Umaru Ongoyiba ye ale de kumana a kan fasiri kɛbaa ye o ye a ko waatini min na o bɛ nin fasiri kɛ nin sɛbɛn gafe in sanfɛla la ko o y'a sɔrɔ ko min ye Sumelu Bube Mayiga ye a fatulen kunnafoni bɔlen kɔ ka jɛnsɛn ko a su k'a kun ma di a somɔgɔw ma fɔlɔ ko n'i ye kɔrɔfɔ in ta k'a lajɛ min ye anw ka nin premier ministre kɔrɔ ye n'o ye Sumelu Bube Mayiga ye a fatula ka si to san 68 la n'i y'a ta k'a lajɛ a bangena ka bɛn juin kalo dɔ tile 8 ma san 1954 min ye jamana kɔgɔdugu yanfan ye Gawo kɔnɔna na baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɔla ka kɛ yen wa n'i y'a ta k'a lajɛ jɔyɔrɔ kunba caman bɛ yen i n'a fɔ i yɛrɛ datula la cogo min na min ye yan'a ka jɔyɔrɔ ninnu kɛ a ye kalan minnu kɛ o kalanw dɔ bɛ tali kɛ min ye centre d'études de sciences techniques ye et de l'information ye n'o ye CSD de l'université de Dakar ye Cheikh Anta Diop n'i y'o ta k'o lajɛ o baalen ko a taara munumunu salo kɛ Faransi jamana kan ka se ka taa dɔ fara kalanw kan ani jɔnjɔn min bɔra n'o ye diplôme
o de diplôme d'études supérieures spécialisées no DSSI wa min diplomatie administration ayo fana ke min organisation internationale ye min ngol na yi sendo o baro fana na ko kalon fana ta ni ko dashika to da wani ma ko fole ndaka laje min premier ministre yayi aye sécurité d'état o nyama ya blo o talaka khalifa ala wa ka ko o nyai ba ka fo min Amadou Toumani Touré a doni ngama sa 1991 la e ba ka fo lieutenant colonel Amadou Toumani Touré o ya wele ka fara aga cabinet bara keloka min ye CTSP no comité de transition pour le salut du peuple o fana o baro nyongiri la sa 1991 kata se sa 1992 ma o bale ko e ba ka fo min ye anga politique to min beya no adema PSG afana a ile kala sababu ye ko tutige ba woni ko dema ko baro ke e ba ka fo min ye membre fondateur e ba fana min alliance pour la démocratie au Mali parti africain pour la solidarité la justice no adema PSG ayo baro belajile buloda mi jamana kuntigi koro Alpha Umaru Konare o fana o koni ya wele ka ke chef de cabinet ye o fana bole goy e baye ka fo aklala ka suganti ina fonda tulala chugumna directeur général de la sécurité d'état o bara nunu belajile kala ni kata furi wani ya laje mi Ismail Bubay e maigaye akani wele kata bla kasubumba konnana banaka klaka juguya somo kasika kuleka boka nyeshi transition maraboma ka fo aye nyama ka karsa Ismail Bubay maiga ko di ama anga ta na jamana ko kani kasika ta furage ibaye ka fo mi transition mawye fasirige ba ka fola o makala do yina ka beni aye bawu korofo chaman be Ismail Bubay maiga nove mi ngoni ngela sabuye ayara ka kuma do ya se ama bawu atare sigi kere jabarani so do samelala ka fo mi onga kelechauka mnezai do équipement militaire ou salier kata se mi jamana kudi o ka panguru abu mun nabe do kono ni ga yala jamana ni jamana o sali ko kumbe dibidibila o ko bela jile ma se ka veze wa mi Ismail Bubay maiga o nyini ngali boka sema alani kere jabarani save ibaye ka fo aya jira ka fo ko mi o dossier wa ko anda no ka koi mi affaire classée akoko o dossier kala oye o korofo boka bi ibaye ka fo mi anga cour suprême o mami mbe anyema yala doni gama o ko mbola ni galla silige anga wortem enka o dugu je be wele blala Ismail Bubay maiga ma ni ka ke européen ni ka ta ko sema ka so mbala mi ni o bela jile ko fe ibaye ka fo aka kenya dangari kala ula mi aka sorali du mawi katasi ayera ka dema ila moma mi aka politique to ma kulugiruye ni bela jile farala nyanga ni ka kuleka boka nyeshi traiso moma ko kaseka fereke kaseka ma ko vole inteke ka bo akana akati furage kasigi kana bo mi katar jamanai akunga ngati furage yi wa mi traiso nyamawi uma son tuko yasila ni bi bolobo ma ko vole ngana wa mi Ismail Bubay maiga akere na fo duna duguje do de dangari beke aka keneyana mi fanga mi ndumala no be wele ko poa chaman bade beke tola ka galon ka bo ula anga kere furage so mi no be ya no amdala se konnana o koni akon labana aglala ka ta dayende mi ngoni afara ka dale toyi e baye ka fo kolosili sugu abela jile kunta me ka nyashama mi akana na den ka fo ka be buli mi Ismail Bubay maiga so mo koni ya jira ka fo traiso mau ko na ma janto be ni ma ko fole mata lanyini na tulani na ka fatu abulo abege auga shuede wa mi ngoni ala ya ka bara ga kunungo ka shito sambi woro ani shegila mi Ismail Bubay maiga akoni bara chamange onga jamana konnana aya joro fi politiki bunaku ga wa mi ma chama jamana ngono selege nani na ibaye ka fo ma chama kumbe ma ko fole yi kumbe saranye bawu ma do atkap mamanja wa na kunye femi fo tawli mami ndo nayi wuliga joke ka nyeshi femi ma abo bara ke ka sa hagela ni wuye sabai sabai mi na ya sama ka bo eswar de mako konnana umaro ngui ba ka fasiru Traoré ne bentiga dongo kura kayma de ende fasirba no ye Umaru Traoré baru kolontigi Traoré ako Emmanuel Macron France ko ka jamana kuntigi Traoré menye sedawe no ye farafinat lebi amfanka jamana tanduru mumbe luka jarajakulu o nyemaya kuneke clé eko odete Macron bolodi chogodi fasirba ko ma France kala farafina jamana do wuli bali de aywa bolo min badi o de be sans fait Traoré fasirba ko ako ni ya laje CEDEAO Traoré ulu ko no bu dafa mugu jalana ka soro anyigi jitu da kono u jigi ko nimbe jamana min kan o de France koroniye min Emmanuel Macron
Bɔkari Tarawele n'ale kɔni ye min fɔ a tɛ b'o la fiyewu parce que b'a ko gɛlɛya o gɛlɛya bɛ Mali ni CEDEAO cɛbaw ni ɲɔgɔn cɛ Bɔkari Tarawele n'i ye Emmanuel Macron ka kumaw bɔ a la a tɔ b'i den kɛrɛfɛ parce que b'a ko a ko min kɔni ye datugu min taara ka Mali sɛgɛrɛ n'o ye embargo ye Bɔkari Tarawele i b'a ye k'a fɔ maa min y'a laɲini kɛ o ye Faransi ye n'o tɛ min ye CEDEAO papier minnu bɛ yen a t'a si kɔnɔ ni ka dancɛ kɔni ka datugu jamana wɛrɛ da la nka ka dancɛ datugu Mali da la ko dɔwɛrɛ tɛ ko Faransi ka dangana jugu don parce que b'a ko a ko min ye ko ye dɔ bɛ ka fara kan ka taa fɛ ko ye musokɔrɔnin ma k'i ka shɔ bɛ ka da fara nanga dɔ k'o ka fara kan Bɔkari Tarawele a ko tɔ bɛ ka ko ye min ye Emmanuel Macron a bɛ mun de nɔfɛ Mali ko tɔ la sa maa b'i sigi k'o lajɛ ni ka tila k'o lamɛn parce que b'a ko a ko n'i ye jateminɛ kɛ juma tɛmɛnen ye CEDEAO a ye ciden kɛrɛnkɛrɛnnen bila ka na Mali kɔnɔna la n'o ye Nigériakaw ka jamanakuntigi kɔrɔ Goodluck Jonathan ye ni ka na Mali ɲɛmɔgɔw la kuma ɲɔgɔnya Bɔkari Tarawele dɔ kɛra tan ni ka segin na an ka bɛn ko la ten sa nin ko in ye a nɛgɛ tan si la jamanadenw tɔɔrɔ la min ye CEDEAO cɛbaw yɛrɛ tɔɔrɔ la Mali dɔrɔn tɛ tɔɔrɔ kɔnɔ koyi Mali ni jamana 7 mun bɛ dancɛ bɔ 4 bɛ CEDEAO kɔnɔ bɛɛ lajɛlen bɛ kule la Bɔkari Tarawele b'a kɛ cogo di kɔji tan anw fɛ yan nka fɛn minnu bɛ bɔ anw fɛ yan ka taa maa wɛrɛ fɛ yen walima an bɛ taa fɛn minnu ta maa wɛrɛ fɛ yen o bɛ miliyari kasabi de kofɔ n'o tigɛra olu la jagoya k'u fana bɛ kule bɔ parce que b'a ko Bɔkari kulekan kɔni a duruntulen bɛ min kɔni ye CEDEAO jamana minnu bɛ yen n'u ni Mali bɛ dancɛ bɔ n'i ye Segu ye bi tarata tile tɛ bi Bɔkari Tarawele n'u ma barrière ta ka bɔ yen o tuma sigi kɛmɛ k'u lajɛ a bɛna kɛ don jumɛn Goodluck Jonathan ko min ye jamanakuntigi ma n'o ye colonel Assimi Goïta an ka bɛn nin ko in na min ye Nana Akufo Addo ale min ye CEDEAO ɲɛmaaba ye min ye Macky Sall ye ale min ye Union africaine o président ba ye u ye n ci kana tuguni o tuma hali bi bɛ ko min na o ma ban o tuma kana da yir'i la o tuma ko CEDEAO ye min don na tuguni kana f'i ye o de ye k'a daminɛ san 1 n'o ye kalo 12 ye ka taa bila san 1 ani kalo 4 na o tuma ko zena o ye CEDEAO ka hakilina laban ye o tuma min ye colonel Assimi Goïta ka hakilina ye mun ye colonel Assimi Goïta ko o tuma k'ale ka hakilina ye san 3 ye u y'u sigi k'a tɛrɛmɛ ni ka hakilinaw ta ka dɔ bɔ ka dɔ dɔn wara ma ɲa min kɔ min ye Assimi ye a nana kalo 24 na o bɛ san 2 kofɔ CEDEAO cɛbaw ko k'a yira k'a fɔ min ye ciden kɛrɛnkɛrɛn n'o ye Goodluck Jonathan ye o tuma kuma mun donna ale da k'o tɛ san 2 ye dɛ o ye san 1 ye ani kalo 4 san 2 walima san 1 kalo 4 Bɔkari Tarawele joli de b'u cɛ an ka surun ɲɔgɔn na sa dɛ o tuma tɔ tora min ye dɔ ka dɔ bɔ dɔ ka dɔ ta parce que b'a ko min ye Assimi ye kɔni a ma bɔ a ka san 2 kan min ye CEDEAO ka ciden fana ma bɔ a ka san 1 kan Bɔkari Tarawele a kɔni a kɔma seginna ka taa nka n'i ye nin nali in lajɛ ka kɔn Goodluck Jonathan ka nali cɛ Mali kɔnɔ juma don alamisa don Emmanuel Macron k'a ye kuma dɔ fɔ koyi a ko Mali ɲɛmɔgɔw b'a y'u ɲɛna o tuma Bɔkari k'u ye sa ta kumɔ min ye ale ka jamana kunnafonidiso 2 Bɔkari Tarawele n'u bɛ kunnafoni kumaw lase Mali kɔnɔna la n'o ye RFI ale ni France 24 ye o tuma ko mun na tuguni Mali gouvernement min bɛ yen ni jamanadenw ma fanga sigi sen kan o tuma ko bɛ tila k'o datugu o y'o datugu ka da kun jumɛn kan o tuma ko tɔ bɛ ka gɛlɛya ka taa fɛ ne ko Mali ye Faransi ye wa walima Faransi de ye Mali Mali ye Mali de ye Mali ye Mali ye ne kɔni ma nin faamu wa ka Emmanuel hakili jigin fɛn dɔ la Ukraine ni Russe bɛ kɛlɛ min na a ma Russe ka an ye min k'u la ni a ma Russe ka télévision so datugu a fɛ n'i ye min kɛ cɛw tatɔla la u sigimatɔ la i b'i sigi o kan dɛ siga t'o la Bɔkari Tarawele Emmanuel Macron ko k'a bɛna fɔ Nana Akufo Addo ye hali bi ko juru tɔ numu yobalen bɛ dɛ k'a ka samantan k'ale kun bolo ko Faransi de tun bɛ CEDEAO ka nin janvier kalo tile 9 tɛmɛlen sanction kɔfɛ ni dɔw tun bɛ k'u dabaramugu bɔ ka jɔ a n'a ye k'an bɛ ka baga Faransi ma tiɲɛ filɛ nin ye dɛ kɔrɔfɔ ma bɔ ka bilen tiɲɛ ni nkalon kɔni kelen tɛ o ne m'a f'i ye ko Faransi ye dibila nafiki a mɛn o mɛn a na si dɔn a filɛ nin ye a dɔnna bi n'Ala sɔnna Bɔkari Tarawele o tuma Nana Akufo Addo a y'u wele k'o tuma k'a bɛna ci dɔ ma min ye a fa yɛrɛ tɛ dɛ a mɔkɛ ma o tuma k'a k'a lajɛ tuguni juru tɔ ni mun yobalen bɛ Mali da la dɛ aw den de bɛ ka aw fɔ taa yan fɛ nani yan fɛ bɔ yan fɛ kana bɔ yɔrɔ fɛ farafinna i cɛkɔrɔba an nunjuru de b'u bolo koyi an nunjuru de b'u bolo dɛ wa mɛ min f'i ɲɛna ne ka soli kumakan laban bɛɛ lajɛlen tulo bɛ n na n'u kɔni ma sɔn ni san 2 ma san 3 ma tigɛ ka di Burukina ma jɔnni kuma n'o na an bɛ nin yɛrɛ bɛɛ la yɛrɛ Laginɛ ta dama don o la fɔlɔ yɛrɛ a ye dama don o la o bilalen bɛ kɛrɛfɛ n'u ma sɔn san 2 in ma an ka san 5 ta k'an sigi n'a ye kuma banna ni min tɛ sigi Mali kɔnɔ i ka Mali bila n'a banna kɔma Tarawele an k'an sen bɔ UEMOA ni CEDEAO ko la i bolo da i dusu la dɔɔni nin ko i ka nɔgɔ i bolo da i dusu la maaw tɔrɔlen don
Bokar Traoré juru ka yoba maaw ka lafiya non tɛ kulekan mun bɛ Mali kɔnɔ bi depuis Ala kan da don ne yɛrɛ kɔni t'a dɔn depuis Ala kan da e ko e k'o d'u ma o bɛ se ka kɛ cogo ma deli k'a kulekan ɲɔgɔnna mɛn fɔlɔ bɛɛ ka kule ɲɔgɔn fɛ élection bɛna an bɛna élection dun de wa hali bi an bɛɛ lajɛlen an ka sabali élection bɛ se jamana in fan dɔw bɛ yen a bɛ coup politicien mana ka t'i sen da yen k'i bɛ campagne kɛ ko bɛ ka nɔgɔya dɔɔni dɔɔni an tɛ tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna awɔ tiɲɛ bɛ cogo cogo an ka sabali hali bi bolo de dusu la n'o tɛ kulekan mun bɛ yen n'a tɛmɛna nin kan wo in ba a bɛ tɛmɛ o kan sa dɛ 9 janvier fo bi mɔgɔ sala wa bari a b'an bɛɛ kunkolo la nin b'a kɔnɔ don o don su bɛ bɔ nka Bokar an ka dugawu kɛ u ka bɛn ko la o de da ka di jamanadenw na awɔ an bɛ san 2 nɔfɛ foyi tɛ bɔ a la foyi tɛ bɔ a la foyi tɛ bɔ a la o tuma Traoré Fatigiba ko Bokar n'o ye Umaru Traoré a ko siga kɔni tɛ min na o tuma Bokar tiɲɛ kɔni bangera min ye CEDEAO ya nunjuru bɛ Emmanuel Macron bolo n'ale ye bouton piqué ka bila yɔrɔ min na a tɛ ku Alassane Dramane Ouattara la a tɛ ku Nana Akufo-Addo ka taa bila Macky Sall la k'u b'a bɔ Macron ta la musokɔrɔba ni cɛ n'a ye min fɔ o de bɛ kɛ o tuma ko tiɲɛ bangera kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ Kayima ND kɔnɔ a ka bi bɔli don fɔ ta k'a lajɛ e ko mun ka kusuman tɛ wa nka kɔsada in na u ye laseli kɛ ni nanzarakan fɔlɔw ko communiqué o communiqué n'i y'a ta k'a lajɛ o laseli bɔla ka kɛ mars kalo tile 19 tɛmɛlen san 2022 wa n'i y'a lajɛ fana u da tun bɛ fɛn min na o ko min ye CEDEAO ni anw ka cɛmancɛla fanga ɲɛmɔgɔw ka bɛnbaliya ye e ko k'anw ka cɛmancɛla fanga ɲɛmɔgɔw ka wulikajɔ n'u ka ban tɛ wa min ye cadre des partis et regroupements politiques ye minnu y'a jira k'a fɔ ko olu kɔni sen tɛ nin transition in la taamali la ko wa ko min ye CNT ko a fɔ k'u b'o kɔnɔ fɛrɛ ka dɔ fara jama kan k'o tɛ olu hakilina ye fo ka taa se gouvernement ma ko o fana kɔnɔ fɛrɛ ka dɔ fara ministre kan k'o tɛ u hakilina ye olu kɔni bɛ fɛn min fɛ ɛlɛni min ye élection ye o ka se ka kɛ min ye sɔrɔdasiw ye olu ka taa ka bɔ fanga na o de ye cadre d'échange des partis et regroupements politiques ye o hamina fana ye o ye o y'a jira k'a fɔ gɛlɛya o gɛlɛya n'i y'a ye jamana in kɔnɔna na ko transition ɲɛmɔgɔw nɔ don ko bawo n'i y'a ta k'a lajɛ transition in a sigi furadama kana bugɔ sisan la ko fɛɛlɛ foyi ma tigɛ u fɛ min ye Seydou Jara ye ka bɔ indicateur kɔnɔna na ale de y'o kɔrɔfɔ bɔ k'a bin a ka lɛsili senfɛ a ka fasiri senfɛ a kɔni kɛn bɛ k'i sɔnni sigi fɛn min kan min ye cadre d'échange des partis et regroupements politiques ye k'u kɔni ka wulikajɔ n'u ka hami tɛ dɔwɛrɛ sɔrɔdasiw ka fanga bila min ye ɲɛtugu ka yɛlɛ ye bawo o kɔni kun kɛn bɛ ka kulekan bɔ o kɛn bɛ ka babalikan dɔ fana ta ni k'o sigi sen kan k'a jira k'a fɔ nin kalo tile 25 nata san 2022 n'o ye mars kalo tile 25 ye k'u na bɔ ka waleya kɛ waleya min b'a jira transition ɲɛmɔgɔw na k'a fɔ olu kɔni n'u ka tɛ kunkilenna na bawo n'i y'a lajɛ k'u kɛn bɛ ka o ye hakilina min da n'o ye bɛnkan ye n'a bɛ charte de la transition ko fɔ k'u kɔnɔ ko finman fara jɛman kan k'u y'a bɛɛ lajɛlen kɔlafɔ o y'a bɛɛ lajɛlen sɔsɔ wa ko min ye CEDEAO ye ko ɛlɛ ni kɔrɔfɔ min bɔla CEDEAO ɲɛmɔgɔw yɔrɔ ka ɲɛsin anw ka transition ɲɛmɔgɔw ma k'u kan ka sɔn o ma wa min ye nin cadre d'échange des partis et regroupements politiques ye k'u ka taabolo ye fɛn min ye o de ye an ka jamana sɔrɔ dabolo min ye transition ɲɛmɔgɔw ye u ka taabolo jugu n'u ka hakilinankolo k'a kɛlɛ sabu ye ni ka dadigi kɛ anw ka jamana sɔrɔ dabolo la wa min ye anw ka forobaca bondaw ye olu bɛɛ lajɛlen kɔni jɔ la min ye kɛnyɛrɛ ye cakɛda bondaw ye min ye entreprise belebelew ye nin bɛɛ lajɛlen ye jɔ la bawo n'i y'a min ɲɔgɔn na usine tigi tɛ a bɛ marché ni fɛn min ye n'o ye matière première ye i kan ka fɛn matière première ye i bɛ fɛn minnu sɔrɔ k'o fara ɲɔgɔn kan k'o kɛ k'i ka produit dilan o kɔni k'o sɔrɔli k'o kɛn bɛ gɛlɛya ye hali n'a sɔrɔli b'a sɔrɔ a sɔngɔ ka gɛlɛn wa min ye machine ninnu ye min ye tajiko ye o sɔngɔ o yakubaya la dɔ fara la taji sɔngɔ kan wa min ye kuranko yɛrɛ fana ye o kɛn tɛ nimisi wasa ko ye jamana in kɔnɔna na min ye wulikajɔ ye k'o kan ka sabati a fan bɛɛ lajɛlen na wa ko min ye CNT ko min y'an ka cɛmancɛla fanga ɲɛmɔgɔw ye ko n'u bɛ se bɛɛ CNT ka dɔ fara jama kan ko b'a jira k'a fɔ ko taali ko t'u kɔnɔ koyi ko dɔ man ka fara CNT jama kan fo ka taa se gouvernement fana kɔnɔ fɛrɛli ma ka dɔ fara ministre kan walima ka dɔ don ka dɔ bɔ o kɔni k'o taabolo minnu filɛ nin ye k'o b'a jira k'a fɔ ko taali ko tɛ transition maaw kɔnɔ ko wa k'o hakilina min filɛ nin ye k'a tɛna latɛmɛ olu ɲɛna koyi o kɔni kɛn bɛ ka wulikajɔ suguya bɛɛ lajɛlen kɛ i n'a fɔ n da tula la cogo min na min ye mars kalo tile 25 nata ye k'o kɔni o ka kɛ sabu ye transition kura o ka se ka sigi sen kan wa min ye CNT kura ye o fana ka sigi sen kan wa laɲini kɛn bɛ ka ɲɛsin fɛn min ma ɛlɛ ni olu yɛrɛ de t'a fɛ ka sɔrɔdasi ninnu ye fanga na min ye jamana ɲɛmaaya bulon ye o ka taa ka bɔ yen min ye civil lakaw ye n'o ye politique maaw ye olu
jɔyɔrɔ ka di u ma ko n'o tɛ k'u nali k'a kɛn bɛ kɔlɔlɔ ye koyi a kɛn bɛ gɛlɛya belebele ye nka maa b'i yɛrɛ ɲininka yalima nin politicien ninnu san 30 walima san 30 ni kɔ kabi démocratie na waati kana bɔgɔ sisan la yalima u sera ka mun de kɛ jamana in kɔnɔna na an filɛ dangan min na politicien ninnu ka taabolo jugu n'u ka jamana nafolo suɲɛ ma s'a ma wa ɲininkali bɔn bɛ ka kɛ min ye Seydou Jara ye a ko waati ni don nataw kɔnɔna na min ye cadre d'échange des partis et regroupement politique ye u ka nin hakilina ye yalima u bɛna waleya wa ka bɛn ni marisikalo tile 25 nata ye ɲininkali bɔn bɛ ka kɛ kokura a ko k'a mana bɔ da o da da la min ye waati ni don nataw kɔnɔna ye n'o kunnafoni fana kɛ fasiri ye an n'o da lamɛnbaaw tulo kan nin ye mun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ l'indicateur du renouveau kɔnɔna na Seydou Jara a ka fasiri don Bakari Tarawele dɔnkili min bɛ maa kɔnɔ i tɛ fili o dacogo ɲuman na siga t'o la ne bɛ n tigɛ don kokura l'observatoire fasiriba n'o ye Alexis ye Alexis Bakari Tarawele a ko semaine de marque au Mali Bakari Tarawele min ye te Ashura ye Bakari k'ale kɔni taara ni k'a kɛ gale ye o kuma k'a yira k'a fɔ ko te duman te mandi Bakari Tarawele te mun bɛ furakɛli kɛ fasiriba ko a ko n'i ye jateminɛ kɛ nin baara in bɛ boloda san kɔnɔna la ni ka cakɛyɔrɔ belebelebaw Bakari ni k'u ka baara tɛntɛn k'a lajɛ baara kɛcogo ye min fɔ sariya kɔnɔ Bakari Tarawele n'a bɛ ka kɛ ka ɲɛsin o ma gɛlɛya jumɛn bɛ baara la Bakari Tarawele baara yɛrɛ a kungilenna ye mun ye Bakari n'i y'o baarakɛyɔrɔ jateminɛ an ka jamana in kɔnɔ kuncili t'o ban fasiriba ko a ko jini bɛ n'a bolisira don maa minnu bɛ wulikajɔ kɛ Bakari Tarawele min ye experts don u bɛ sɛgɛsɛgɛliw de boloda baara kɛcogo la a ko min ye baara kɛcogo a textes de bɛ ni maa min ka baara ma kɛ ka ɲɛsin a ma Bakari Tarawele u t'u ɲɛtugu nkalon kan o kuma u n'o fɔ diɲɛ maa ye ko baara man ɲi nka ni min fana ta kɛcogo ka ɲi k'u t'u ɲɛtugu fana kan u n'a fɔ diɲɛ maa ye ko baara fana kɛcogo ka ɲi a ko Bakari Tarawele o de taara ni ka te Ashura sɛgɛrɛ min ye te Ashura ye maa min ta don o de ye Ouma Aga Handaka Bakari Tarawele faso maliden don a y'a ka kalanw kɛ yan ni ka tila ka taa kɔfɛ Bakari Tarawele a y'a yira k'a fɔ ko adamaden tɛ kɛ foyi ye i yɛrɛbakun kɔ Bakari Tarawele k'a sigi k'a miiri min kɔni ye an ka jamana ye fɛn mun bɛ n'a man ka di Bakari Tarawele n'i ye kɔrɔnfɛla lajɛ te o kuma ale bɛ min ye kosɛbɛ Bakari Tarawele a nana ni te k'a sigi k'a miiri ka te dɔ tɔgɔ da ko Ashura Ashura o n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na Bakari Tarawele min ye te ye o kuma bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ te kɔni ye sun kelen ye nka lakɛ fɛn minnu bɛ k'a la jenini ni sɛgɛsɛgɛli minnu bɛ kɛ a la Bakari Tarawele k'i mago don a la o bɛ tew tɛmɛ ɲɔgɔn na min ye Ashura ye ale kɔni nana manja belebeleba sɔrɔ sabu a bɛ mini teko hami min ye Bakari Tarawele a b'o mago ɲa min ye k'i da basiya o kuma k'i da timiya ka tila k'i jo k'i fari kɛnɛya wa n'i kunkolo bɛ k'i dimi i mana premier da i kunna baara banna fɔ tan Bakari Tarawele Alexis ko a ko siga kɔni tɛ min na min ye Ouma Aga Handaka ale kɔni wulila k'i jɔ a ma dan Mali dɔrɔn ma koyi Bakari Tarawele ko sabu fɛn ɲuman Bakari bɛɛ lajɛlen bɛ girinya kan min ye Faransi ka taa bila Europe dugu la ka taa bila fo l'Américain jamana ale ni Asie bɛɛ lajɛlen kɛmɛ k'i bolo b'a nɔfɛ k'a yira k'a fɔ k'u ti te wɛrɛ min ni Ashura tɛ o kuma ko te sɛgɛsɛgɛlen don te duman don o kuma sanbala ɲɔ a kɛmo ye Mali kɔnɔ cogo min na a kɛmo ye diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ fasiriba ko Bakari Tarawele min kɔni ye sɛgɛsɛgɛli min kɛra la o sɛgɛsɛgɛli kɔni n'o jaabi kɔni bɔra ka bin i b'a ye k'a fɔ e t'i mago la Bakari Tarawele gasi t'i la min ye 4022 fasiriba ko a ko u y'a suguya caman dilan 25 grammes 100 grammes 250 grammes ka taa bila 1 kilo la Bakari Tarawele nin bɛ sɔrɔ jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la fasiriba ko min ye Ashura tigibatigi n'o ye Ouma Aga Handaka ale kɔni ye wulikajɔ kɛ hinɛ ni makari min b'a la maa minnu bɔr'u sigiyɔrɔ la kɛlɛ ɲɛsiranɲɛ kama n'o an b'a f'u ma ko déplacé Bakari Tarawele fini tɛ fini ye balo tɛ balo ye Bakari Tarawele a y'o dɛbɛ ni ka t'o d'u ma k'a yira k'a fɔ ko jago baara kɔnɔna la hinɛ ni makari o bɛ o la ni maa min ɲinɛn'o kɔ o kuma k'i ɲinɛ wari foni walima ka taa nafolo d'u ma walima balo Bakari Tarawele o y'a ka ci ye waati bɛɛ lajɛlen kɔnɔ nka maa min don a kunkan de tɛmɛ a dogolen don a ko ale bɛ fɛn minnu kɛ Bakari Tarawele a b'a kɛ Ala kama o kuma diinɛ ye min fɔ o kuma ko n'i bɛ fɛn di kuma la i kini bolo fɛ numan bolo kana bɔ a kalama ko y'ale ka baara ye fasiriba ko n'o tɛ 1 ni 2 o yɛrɛ tɛ mun bɛ min kunnafoni kɛnyɛrɛ ye kunnafoni di so ni arajo ka fara sɛbɛnnikɛlaw kan aw ye na bɛna taa nin di karisa ma o ma fɔ ka Facebook maniw wele video maniw bɛ taa direct kɛ
Bortore Alexis ko ako o tale taye sabu ale be to dogodogo ne konna la ako sa dogolen be koko ako min ko ni nyumaya ye amaseka dunni balata sabu nyumaya dabo kun ye akake alaye Bortore ni nyumaya ke kabibli ka minjani kono sabu ko nyeso sigi nyi wati ke roye parce que ba ko ako min ko ni te ashura ye bori ale de ko ni na ke sambala nyoye semaine de marque internationale bori ka yira ka fo ko tedo ko te muni te wera te sanga o kuma ko malidon ku wasa do ala kuna fani filani ayi min be l'observatoire kono Alexis ale ka sebanindu Alexis ka fara observatoire mauka ambu bela jilefu boje wate ni entega do ni sababu bo sababu no ka mako nouvelle horizon e ko mi yesede o ka embargo e ka tina ke kololo ye ni sungalo nya korole na wa ka ni sungalo to tiga ko ni pango kele ani ye wa wa ye mi ye dutigu yo bela jile ni jorobe nyogona ka sabu ke embargo mi no tala janvier kolot le kono don demele sede o nya ma blove ka nyeshi onga jamanama akona keme kama na gasu ku bela jile ye bawo fem be no lukanga doninga do onga jamana konnana o chama be alna sorola abeya iba sura songo ya ko ya ledu ma teseke asa ako bela jile ko ni game gele yaye o bela jile ndi ba kalama mi sungolo kolo ko no ko ni nani chogo be iba e ka fo mi dutugu ye do de be fara o ka musaka yanga ka na sorola be dorome tambo kile konnana abeke bisaba ye mi ngoni nafulo tala ka soro tugu mi ye nafulo o tabulo koro wa mi ye dadmuni fon ye ba do sundo o mi akabu mi ye ni nye dala dumuni fon venga sumalen fara kalamaga e ko ni ba fesa ni sun ko ni kusungolo ko ni sun tigela e ka sega ni bedono ni soro kata soro je sega bedu wani ya taka laje mi ye gele ye no sede o ka amargo ko e akala sabu ye ala nga ministry so munum bei ku chaman bei bibi na keme sarala afora ko chaman bade kabo uka muzago ketala mi ye keme sarala ta ani duru bonyongo wani ya taka laje ya luma ko onga jamana nyema munum bei bibi na no e tradition nyamo ye ubina fereni development dige wasa mi alislama we munum be fazo maliba konnana uka sungolo aga sega teme herani badena bawu ahamina jorobe mauna mi yesede o ye katafra onga jamana yare ka wuliga joka ibaye ka fo jamana chamanja kata se korovelama gela munun dumbe o kon gela sabu ye ambe fe munun zoro e wurudu yanva ve ya ka bokoro ve yanva ni chamanja bolo fe ibaye ulu fana soroli chama bade bola ola ka sabu ke bamanjila ko ka wuliga joy ko sada na bolo fana na ke aka mi ye irusu ni igrani ga kelei o kara sabu ye mi ye onga jamana taji ko do fara la sogoga mi ye onga tani nga segi transfer bunagunga do fara la ni bela jileka wa mi ye jamana nyamoyi ulu ko be wulika jola mi ye chesru ni fero be sega tika chugomina wasa sungolo ga sega teme hera ni badena o fero katike o dutiki chama be bibina ni sungolo ko kuma era fo be manifu ni kuma wara fo atiki kerafe dutiki kerafe ato metuku mi ye wulika joye ko jamana nyamo ko tike jona mi ye demba e konte ye ale ko ni en korofo boni ga fasiri nouvelle horizon konnana ka jira ga fo ni ambargo koi ni fere make jona mi ye jamana donye ko chaman segeledu wa mi ye musaga ye o tabulogoro wa sungolo beba do musaga ko do de be fara musaga botaka mi ye nafulo yo tasoro wa nafulo ko no dimasoro mi ye dumuni ko yo begle ya wa ni ye sungolo ko fo be ye dumuni ko fo ni dumuni no tasoro ni nafulo te nafulo ni jamana nyamo mo fere tika jona ka bele gen sabu ye jamana do o be jatika min konnana do ka faro yanga ni nguye sebe mina ya sama ka bon nouvelle horizon konnana de ma konte aka fatri bortore ngam so ko nyina bora totoro war ko madame ne folo op mamta mamtu fanfe ka jini mi o bebe jeka pip kaka frefon la kodo Sini ka minisuma ako esan kononton ube bara mina bortore o kuma ko bara man no bo sabo ko san kononton ni ya jatemine bortore ko nanfulo me don bara na cleo clé o biti Joseph wari milliard clé ani million keme kononton bortore ni ya laje alibi chede munumbu ga dangana ko ni galla kana bara sabati ma batan worani ma keme saba no ye barkani ye bortore katab la minismana ako e barkani ko ni ma baduru ani keme ye o kuma no ye minisma ye ma batani kile ani ma keme fla ye se ba ko be na kuma na ninga tiga di nyoma bara damne la kana ako e dugu batani woro ulu ko ni ne tume ba machuka dangana kono ako ni ye ko tabolo la ma million kile o bele jelen ko ni tume kini na terosi ko jorofe ako min ko ni ye dugu keme fla
Bonyongo Bokar Traoré olu kɔni ma 200 Bonyongo olu wulila ka b'u sigiyɔrɔ la wari ka sababu kɛ yira n'a ye parce que b'a ko ni sɛgɛsɛgɛli in baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra waati laban in na ni ka yira k'a fɔ gɛlɛya mun bɛ jamana gouvernement ni Barkani ɲɛmaw ni ɲɔgɔn cɛ Bokar ka taa bila Faransi ɲɛmaw la a ko ni sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen ɲɛ sɔrɔlo kɔnɔna la ka yira k'a fɔ tile o tile Mali lakanako la nanzaraw bɛ miliyari 1 ni miliyɔn 900 dun Mali kɔnɔ o kuma miliyari 1 ni miliyɔn 900 a dunna mun na a bɛ dun bɛndiya a jɔyɔrɔ kɛra mun ye a bɛ dun bɛndiya de la malidenw sago kɛra wa Bokar Traoré k'u bɛna don min na Bamanciya wale tun bɛ jamana kɔrɔnfɛla dɔrɔn na dɛ o kuma u nana Bubakar la ka ntɛnɛn sɔrɔ min ye Bamanciya ye a donna jamana camancɛ bolo la ni ka tila ka walankata ka taa Mali fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔ yɔrɔ bɛɛ ye nin yɔrɔ sɔrɔ a ko la a ko nanzaraw ka kɛlɛkɛbolo in n'o ye Barkani Bokar Traoré u taara dugu o dugu kɔnɔ Bokar basigi kɔni baliya dɔ bɛ far'o kan kosɛbɛ jamanadenw hakilina ye fɛn min ye abada o tɛ sabati a ko min ye kalo 14 dɔrɔn Mali kɛlɛkɛcɛw an ka wuli ka jɔ kɛ ni k'an bolo d'an yɛrɛ ma ka minɛnw san Bokar ni ka kɛlɛkɛcɛw hakilina jɔ ka bila kɛlɛ baara la Bokar Traoré o kalo 14 kɔnɔna na a ko min kɔni Mali kɛlɛkɛcɛw ye dugu 10,200 u y'o hɔrɔnya ka bila jamana ka bolo kɔnɔ min ye hali bi wulikajɔw bɛ sen na maa minnu fara n'o ye Bamanciw ye Bokar Traoré o de dakosi ka bɔ fo ka dama tɛmɛ parce que b'a ko tile tɛ bɔ ka bi abada k'u tɛ Bamanci dɔn ningɛnɛ karaba lakɔliso minnu kun caman datugulen don caman dayɛlɛlen la an bɛ don min na ko bi maaninfinw hakiliw bɛ ka sigi dɔɔni Bokar ko kunu ni bi Mali kɔnɔ min kɔni le reporter u y'a yira k'a fɔ yɛlɛma belebeleba donna ko la nka hali bi bɛ ko la o ma ban fɔlɔ kunnafoni fila nin ye an ye min bɔ le reporter kɔnɔ a ka bi bɔli don le reporter ka fara fasiri jɛlu kan wajiba t'an b'u bɛɛ lajɛlen fo ne ye reporter bila min ye sɔr de Bamako ye ne b'o ta fari n'i y'a ta k'a lajɛ min ye wulikajɔ ye e ko kɔsada in na min ye baro kolontigi n'o ye Umaru Ongoba ye ale de ye fasiri kɛbaa ye a ko min ye anw ka dɔgɔnɔw ka dɔgɔnɔduguw ye i b'a ye k'a fɔ min maa minnu kɔni tun bɛ n'u kun ye bɛnkan tɛgɛnɔ bila o ni Bamancilakaw cɛ n'o ye terroriste ye e ko caman min fo de ka bɔ bɛnkan in kɔrɔ wa min ye désengagement des accords locaux ye o y'a jira k'a fɔ min ye donsow ye olu na taa fara u kan wa maa bɛɛ lajɛlen kɔni b'a kalama k'a fɔ n'o kɛla bɛɛ kɔlɔlɔ minnu bɛ a la bɛɛ lajɛlen bɛ a dɔn ni bɛnkan ninnu a kɔni ka sanga ni sanga maire o ka wulikajɔ ye n'o o ye Ali Dolo ye i b'a ye k'a fɔ ale de kɔni kun kɛla sababu ye ka bɛnkan sɛbɛn dɔ don nin Bamancilakaw ni dugu ninnu ni ɲɔgɔn cɛ min ye dugu 60 Bonyongo ye ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kɔsada in na o y'a 62 o y'a jira k'a fɔ olu sen tɛ Bamancilakaw ka bɛnkan kɔnɔ ko lawaleyali la tuguni o y'a jira k'a fɔ ko min ye sɔrɔdasilakaw ye ka taa se donsow ma olu bɛ o de nɔfɛ bi u bɛ u kɔsini wa min ye o ka dana ambasagu o chef d'état major ye n'o ye Yusufu Toloba ye o kɔni bɔla kɔsada in na ka laseli dɔ kɛ a y'a jira k'a fɔ bɛnkan min kɔni n'o tun bɛ sanga dugu 62 o ni terroristes ni ɲɔgɔn cɛ k'a bɛnkan ko dugudenw ko k'u tɛ a ko kɔnɔ tugun o tɛ u yɛrɛ ye a kɔnɔ wa ko min bɛ laɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka cɛsiri sugu bɛɛ lajɛlen fɛɛrɛ tigɛ min ye armée ka susuli minnu n'o bɛ bolo la dɛ o kɔni o kana kɔtigɛ min ye ratissage ye o baaraw ka taa ni ka ɲɛsin yɔrɔ kofɔlen ninnu ma dugudenw ni kun ka lakana ko kɔsada in na hakilinajigi min ye civililaka maa 26 ye olu kɔni t'a la ka tunu ni u ye bɛrɛn bɛ o dugu o kɔnɔna na min kɔni n'o filɛ nin ye Jala Sagu o kɔnɔna na wa ka taa ka kɔ o ɲɛ maa 80 fana olu kɔni t'a la ka tunu ni u ye Bamancilaka ninnu fɛ ko nka ko min ye wulikajɔw ye ko n'i y'a ye o ko olu ma ta ni k'u sen don a la kosɛbɛ min ye armée ye o bɛ wulikajɔ min na o wulikajɔ kɛmɛ sababa belebele ye min ye nisɔndiya ye bɛɛ lajɛlen b'a la k'u sɔrɔ kana ani hakilisigi o kɔni b'a la ka na yɔrɔ kofɔlen ninnu kɔnɔna na ko wa ko dɔ de ka fara cɛsiri ka armée fɛ waasa min ye nin ko ninnu ye a bɛɛ lajɛlen ka se ka bolo kan min ye groupe de soutien à l'islam ye et aux musulmans n'o ye GESIM ye olu de bɛ nin waleya cɛjuguw la bingani walew ani ka taa dugudenw sɔrɔ hɛrɛ ni baden kɔnɔna na k'u ka hɛrɛ kɛ bɔnɛ ye u bolo o taabolo minnu filɛ nin ye k'a sela ban ye ten k'a bolo bɛ ka ko sɔɔni k'a tɛmɛ ko wa ko min ye Yusufu Toloba ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ maa minnu ni dugu 62 in n'u y'a jira k'a fɔ k'u sen tɛ terroristes ka bɛnkan kɔnɔ ye ko sɛbɛn k'o t'u yɛrɛ ye a kɔnɔna na tuguni o kɔni taabolo k'ale yɛrɛ bɛ u kɔ wa ko min y'a seko n'a dama ye a damajira ye a n'o bɔ k'o jira n'o ye dugudenw ni yɔrɔ kofɔlen dugu lakanali baara
baaraw ye wa ko min ye armée halisa wele bɛ bila olu ma u ka se k'u ka baara min n'o ye baara ɲuman ye dɛ o min bolo dala o fɛ u ka dɔ fara cɛsiri kan ka se k'a kologiriya nin bamanjilaka ninnu ni min ma sɔrɔ ka fara jamanadenw kan o kun ka ci k'u dafara foyi tɛ bɔ a la hɛrɛ kɔ min ye droit de l'homme maaw ye olu kɔni ta ye kule bɔ ye nanzaraw ka wari min b'u kɔnɔbara la u dan ye o kulekan ye o k'o bɔ wa k'u tɛna foyi bɔ sɛdennin sɔgɔ na min ye finitigilakaw ye n'i kɔni i kɛ bamanjilaka ye k'i fɔ k'e ni i yɛrɛ tamana dugukolo tigɛ k'o kɛ i ta ye ko fɛn min ne n'o ka kan ɲagili berela o na ta ka da i kan nin kun ye Yusufu Toloba ka kɔrɔfɔ ye an ye min kɔni ni a bɛɛ lajɛlen fasiri kɛbaa ye Umaru Ongoyiba ye Faru Kolotigi an y'a salo ka bɔ Espoir de Bamako Baba Tarawele n'i ye nɛgɛ ta gɔngɔla n'i y'a bila gɔngɔla a tɛ foyi fɔ ni nɛgɛ kan tɛ kunnafoniw tun sumana k'a ka an kun k'an k'an da dɔ la k'a lakale nin y'o minɛn siyaninen ni minɛn dun siyanina an tɛ dɔwɛrɛ kɛ o de ye barikada ye